an balimaw an'u la Mohamed Touré ka bɔ VOA soba kɔnɔ n'o ye Washington DC studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Amérique faba kɔnɔ an ka bi tarata don o kibaruya o bɛna tali kɛ ninnu de kan basigibaliya o kɔni o yɛrɛ Douentza marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna siraba min tigɛra Douentza ni Boni cɛ an bɛna kuma fana duniya keleya tɔn olu ka laseli min kɛra u ka finitigiw bɔli kan Mali kɔnɔ ani Mali fana ye famaw ye jaabi min di MINUSMA ka laseli ma o ko kelen kan SEMA n'o ye ayiwa murutilikɔrɔw jɛkulu ye olu ye laseli kɛ ka ɲɛsi bingani olu fɛ min kɛra Mali finitigiw fɛ u ka yɔrɔw la bɛnkan weleda Mali famaw fɛ ka fara denmisɛnnin bogotigiw ka furuko joona Burkina Faso ani Niger adamadenya o gɛlɛyaw kan ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Ayiwa an bɛ taa jamana camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnna Mali la k'a yira k'a fɔ ko marifatigi minnu tɔgɔ ma dɔn olu ye dangari kɛ Douentza dugu ni Boni cɛ o bolimafɛn minnu bɛ taa Gao ani dugu wɛrɛw la olu bɛ wajibiyara marifatigiw ka bagabagaliw kɔrɔ ka kɔ segin Douentza dugu kɔnɔ hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Koro n'o ye Tijani Wedrago ale ni bolimafɛn bolibagaw ani dugutalaw olu dɔ kumana ayiwa u ka taama cogo kan an k'u lamɛn. Nin waati laban na tani ka segin gɛlɛyaw kɔni bɛ Mali kɔrɔnfɛ yanfan sirabaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba min n'an b'a wele ko RN16 ka bɔ Douentza ka taa Gao fɛ bawo kulu marifatigiw olu kɛn bɛ ka tani ka segin bali nin sira in kan o min kɛn bɛ degun ye taamakɛlaw ma kunungo ntɛnɛ taamakɛla caman de kɔni wajibiyara k'u kɔ segin ka na Douentza dugu kɔnɔ ka sabu kɛ dangariwalew ɲɛsinnaya kama nin cɛ in bɛ dɔɔni fɔ an ye nka a y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la an k'ale lamɛn. An nana se Douentza yan ko sira ɲɛfɛla ma ye ko sira tigɛlen don an bɔra samedi Bamakɔ kunu an tun bɛ ka taa u y'an lasegin tuguni ko minnu ye sira tigɛ k'u ko mɔgɔ kana se ko n'a sera ye mun sɔrɔ ko i y'a ɲini o la sa bi tarata n'i y'a jateminɛ Douentza dugu kɔnɔna na bolimafɛn caman kɔni de jɔlen don taamakɛlaw olu bɛ tani ka segin na dugu kɔnɔna na dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na i n'a fɔ ni musolaka in ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ale ye denbatigi ye a taatɔ don Gao. A degun min b'an kan kɔni tiɲɛ la a ka ca a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ de tiɲɛ la an fana ye denbatigi de donc denmisɛnninw bɛ yen hali n'i taara dumuni san wari a ma nɔgɔ wari tɛ yen fana i y'a faamu donc hali n'i taara ɲɛgɛn na u b'a fɔ ko k'i ka wari sara n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a fɔ ko wari donc wari dun tɛ yen. Taamakɛla caman de kɔni bɛ Douentza ale ni Boni minnu bɛ makɔnɔni na fɛɛrɛ u ka se ka ɲini siraba in ka se ka matarafa ko kura ye. An bɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana faamaw fɛ lakanabaaw fɛ o k'an dɛmɛ ni solution ye mun bɛ se k'a to ni sira in bɛ se ka libérer ni mobilitigiw ni passagers bɛ se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Duniya keleya tɔn o ka hɛrɛ lakanabagaw olu bɔli Mali la o tako filanan o bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ka sababu kɛ waati boloda cogo o gɛlɛya ani lakana kocogo faratilen ye a tɔn ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛn min bɛ Mali la jamana kɔnɔ o y'o fɔ tɛnɛndon na VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré bɛ a kunnafoni lakala ye an k'a lamɛn. Mali marabagaw ye a fɔ duniya keleya tɔnba ka lakanakɛ kuluba Mali jamana kɔnɔna na n'a bɛ wele ko MINUSMA ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka waati d'u ma ka se fo décembre kalo tile 31 ma k'u ka minɛnw cɛ san 10 lakana baara kɔfɛ Mali kɔnɔna na waati minnu latigɛra ni bamanciw ka murutiliw ani dansagokɛlaw ka dankariliw ye mɔgɔw kan Mali furancɛ fanga ye nin kuluba ninnu ka lakanakɛla 13 ɲɔgɔnna labila kabini san daminɛ waati la u kɛlen kɔrɔ ka Faransi sɔrɔdasiw ka lakanakɛlaw gɛn k'u labɔ san 2022 waati kalo ni daminɛ na u ka lakanakɛla mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna jogina kosɛbɛ dankarili dɔ senfɛ u ka minɛnw cɛtɔ ka bɔ u dagayɔrɔ la Ber mara la ka taa jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ El Gassimi Wane n'ale ye duniya keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba ka lasigiden ye Mali la ye laseliw kɛ conseil de sécurité duniya keleya tɔnba ka lakanakɛ kuluba la kumana k'a fɔ u MINUSMA ka labɔli an'u ka convois tagacogoli gɛlɛyaw kan ne pereperelatigɛ ye k'a yira k'a fɔ u bɛ bolila yɔrɔ minnu kan ka bɔda sɔrɔ ye yɔrɔ
u ye minnu lakanalen tɛ a ka ca ni u ka lakanakɛla 1,100 ɲɔgɔnna ye minnu seginna ka taa u bɔ duguw la ka bɔ ni waati na ka taa se fo septembre kalo tile 30 waati ma MINUSMA ka baarakɛ kulu tilalen 3 ye tilan 1 kan ka baara bila u ka baarakɛyɔrɔ datuguli waati filananw bena to senna fo ka se fo décembre kalo tile 15 ɲɔgɔn ma o senfɛ u bena u tagayɔrɔ 6 de bila Mali jamana kɔnɔna na ka bɔ kɔrɔna ka taa se a camancɛ an fanfɛ marayɔrɔw la Gasminwan sinsira kan k'a yira k'a fɔ ko awa ko o siɲɛ filanan nin de ko gɛlɛmanba ye u bolo ko sabila lakanabaliya ani dankarili waleyaw cayaliw a yɔrɔ ninnu kɔnɔna na min ye bagabagaliba ye u ka baaraw taabolo kan. Ayiwa ni tun ye VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ka kumakan an ka foli b'a ye. Ayiwa halisa ka jaabi kɛ ni laseli min kɛra duniya kelenya tɔn maaw fɛ. Ayiwa Isa Konfuru n'ale ye Mali lasigiden banbali ye New York ye a ye kumasen kalannen dɔ kɛ kunu duniya kelenya tɔn ka lakana jamakulu lajɛrɛ senfɛ o tɔn ɲɛmɔgɔ ka laseli nin kan MINUSMA bɔli kan Mali la. VOA Banbara kunnafonidila Modibo Dambele bɛ a kunnafoni lakala an ka lamɛn. The provisional agenda for this meeting is the situation in Mali. Ne ka kuma daminɛ la nin yɔrɔ la n bɛ fɛ ka Mali gouvernement ka barana kuma fɔ a kɛlen k'a ye k'a fɔ ko rapport kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko gɛrɛntɛ dɔw sigilen don ani dansigi dɔw MINUSMA ale ka pani ani minɛn dɔw donni la nin kuma ninnu balila anw na ka d'a kan tiɲɛ tɛ. Merci Madame la Présidente. Thank you, Madam President. Thank you, Madam President. Des empires de la MINUSMA à l'État malien qui commencent dès le 1er septembre 2023. O kɔfɛ sɛbɛnfura tagayɔrɔ dɔw la Mali gouvernement ye jateminɛ kɛ ni basigi ye MINUSMA ka tagali la ani a ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yaasa lakana fanfɛla la n'a taara gɛlɛya fosi kana se ka kɛ Mali ka nin cɛsiri ka saridasiw ka MINUSMA dagalen tun bɛ kan minnu na olu ka segin Mali ka saridasiw ma o tɛ kɛlɛkan ye walima dankarili ye bɛn na a bɛ waleya de yira ni o ye MINUSMA ale sigiyɔrɔ kɔrɔw o lasegili Mali ma ani bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ fɛnɛ ni bolonɔ bilala la Mali ni marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o labatoli ani Conseil de sécurité ye résolution fɛn fɛn ta ni olu bɛɛ bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kelenya ani a ka kanabilali lakodɔn nka ni an ka saridasolakaw n'u kɔni ni bi nana k'u kan walima u balila k'u ka faso baara kɛ jagoyalen don ka kɔmasegi kɛ o kosɔn Mali gouvernement b'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sinsilen don bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kan ni fɛɛrɛ ye ani hakili ye ni marifatigi jɛkulu ye minnu sɔnnen don o ma. Au-delà de la date du 31 décembre 2023 fixée par la résolution 2690. Ayiwa nin tun ye VOA Banbara kunnafonidila Modibo Dambele ye an ka foli b'a ye. Ayiwa maa murutilen kɔrɔ Mali kɔrɔnfɛn fan fɛ n'o ye sema ye tarata don u ye Mali famaw jalaki k'u ye bingani kura kɛ u ka jɔyɔrɔ kan o b'a jira ko gɛlɛyaw bɛ ka bonya a mara gɛlɛn nin kɔnɔ. VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni nin walawala an ka lamɛn. Coordination des mouvements de l'Azawa de Sema Malatemela ye laseli kɛ AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔ dɔw ye k'a fɔ ko Mali sɔrdasiw ye tile 2 de kɛ u b'a la ka sanfɛ gosili kɛ ka jigin u ka kulu dɔ kan Anefis ka taa Kidal mara la nka a ma faranfasiya tigɛ fosi kelen di a ɲɛninɔw kan ka fara ale fɛnɛ ta kan fɛn min ye Kidal marabaga dɔw ye minnu ma sɔn yɛrɛla kofɔ ma fɛnɛ ye a sanfɛ gosili waleya ninnu lasɛbɛntiya a yɔrɔ kelen kan nka u fɛnɛ ma détail ba di a kan hakililajigila san 2015 wagati la Sema ani Bamancikulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ne ka bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna u ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la ka dansigi kɛ ka Bamanciya walew la a waati la bɛnkan minnu n'a ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ fɔlɔ Mali jamana kɔnɔ kɛra tariku don kɔnɔ fɛnw ye nka a ma sigi bolo kelen kan ten kosɛbɛ ka fanga sɔrɔ ka sinsin sabila fɛn min y'a bɛnkan kɔnɔ sariya tigɛlen dɔw ye olu ma se ka lawaleya ko an bɛ don min na i ko bi bɛnkan ni siniɲɛsigi donna galama na waati la Bamanci ninnu ni sɔrɔdasi minnu ye fanga ta fanga dafiri senfɛ san 2020 Mali jamana kɔnɔna na cɛla tiɲɛna kuma minnu na. Ayiwa nin tun ye VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré an ka foli b'a ye. Mali kura o bɛ sen na halisa an ka kunnafoni wɛrɛ duniya fan wɛrɛ fan fɛ
Dunuya kelen tɔnba y'a jira tarata don ko politiki gɛlɛya min bɛ Niger jamana kan ani ɲangili minnu kɛra fanga dafirili nin kɔfɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenya siratigɛw la bɔnɛba kɛ dunuya kelen tɔn ka cɛkɛda ɲɛmɔgɔ min ɲɛsin bɛ lakanabagaw ma o komisariya réfugié a ye a ka laɲini lajɛ ko kurala Niger jamana kan kabini surasiw ye fanga minɛ juillet kalo o tile 26nan na walasa ka jamanatigi Mohamed Bazoum bɔ fanga na. Politiki gɛlɛya nin min bɛ sen na n'a ɲɛnabɔ cogo jɛlen tɛ a ɲɛ na o bɛ kɛ dankarili ye ni hamiko lase jamana ma ka sababu kɛ jamana min bɛ ka bingani kɛ siɲɛ caman ka bɔ marifatigiw fɛ minnu t'a fɛ jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Mali o ni Burkina Faso dancɛw kɛrɛfɛ. SCR ka lasigiden min bɛ Niger n'o ye Emmanuel Gignac y'o fɔ kunnafonidi lajɛ dɔ la Genève. Halisa farafina buna an bɛ taa Sudan kɛlɛcɛw ɲɛma n'o ye Général Abdel Fattah el-Burhan bɛ ka taa tarata don Egypte jamana na n'o ye a jɛɲɔgɔnba ye a ka taama fɔlɔ la jamana kɔ kan kalo 4 kɔnɔ kɛlɛ min kɛra ni sɔrɔdasi jɛkulu ye n'o ye milisiw ye n'o ye dugudenw 10 ani caman faga tugun mɔgɔ 39 ni kɔ n'u fagara minnu fanba ye muso o ni denmisɛnnin ye olu sara tarata don ɲala Darfour o woroduyanfan faba tilebi fɛ ka faga ni gɛlɛdenw ye mun binna u ka sow kan kɛlɛ sen o sen fɛ sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasi kɛlɛ dɛmɛjɛkuluw cɛ ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ denw ni seerew ka fɔ ye. Egypte jamana na jamanatigi Abdel Fattah el-Sisi ye Général Burhan bisimila a jigintɔ ka bɔ pankuru kɔnɔ El Alamein woroduguyanfan kɔgɔjida la a ka sɔrɔ ka baro kɛ Sudan jamana ka ko labanw kan ani jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa an bɛna taa Nigeria jamana fan fɛ n'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 7 fagara mɔgɔ 2 jogina bon dɔ binna na min na mɔgɔ gɛnɛw ka sigiyɔrɔ la minnu bolila jihadisu ka fariya ko ɲɛ Nigeria mara Borno kɔgɔdugu kɔrɔn fɛ milisiw y'o fɔ AFP ye tarata don yɔrɔ ni duguden kelen kalanso min kɔnɔ mɔgɔ gɛnɛn tun sigilen bɛ Monguno o dugu kɔnɔ o binna nɛgɛ ɲɛ 7 ni sange 30 tɛmɛni waati la jumadon sanji ba kɔfɛ tile 1 ka kɔ o ɲɛ kunnafonidilaw y'o jira mɔgɔ 7 sara nin ko nin na mɔgɔ 2 wɛrɛ jogina u bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan o ye sigida jihadisi kɛlɛcɛw ɲɛmɔgɔ Musa Kaka o ka fɔta ye. An bɛ segin ka na Amérique jamana kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ ko Amérique jago ministre Gina Raimondo y'a jira tarata don a ka taama dɔ senfɛ Pékin ko Amérique ni Chinois jamanaw kan ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dugukolo ni gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ. A kelen ka barokun fɔ minnu bɛ diɲɛ haminakow kan i n'a fɔ waati yɛlɛma hakililata fentanyl gɛlɛya ani Chinois fanga ɲɛma Li Kuang ka lajɛ dɔ senfɛ a ko ne hakili la diɲɛ b'a ɲini an fɛ an ka dɔ fara an ka baara kan ɲɔgɔn fɛ walasa ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukɛla 102 sanfɛ n'o ye 102 FM Bamako ani a lamini na Tomia Radio Parisien fiɲɛturukɛla 90 o ni 8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛsira fɛ n'o ye an ka Facebook VOA Bambara kan. Ciniki bëgg naa nga maandu doomu aadama solo sañoon da ngay maandu yow nit ki bëgg naa nga teey doomu aadama solo sañoon da ngay teey ma ne nit ki sopp naa nga doylu doomu aadama solo sañoon da ngay doylu yow nit ki da nga war a doyloo yow ci li la yàlla jox bu ne ko nangoo liggéey réew mi nit ki da nga war a maandu doomu aadama solo sañoon
wara tey doomu adama su la sañoon dangay tey yow nit ki danga wara doylu doomu adama su la sañoon dangay doylu yow nit ki danga wara doyloo yow ci li la yàlla jox bu li ko nangoo liggéey réew mi bëgg naa nga téye téye yow téye ba mel ni ndoxum Zamzam VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa Mali kura o bɛ sen na halisa sisan an bɛ segi Voix de l'Amérique soba kɔnɔ n'o ye studio 10 ye. Kunu tɛnɛn don kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ Mali furancɛ fanga bɛnkan ko ministre n'o ye hɛrɛ bɛnkan ɲɛmɔgɔ ye colonel major Ismaël Wage o ye wele bila kɔrɔnfɛ murutilen jɛkulu kɔrɔ n'o ye sema maaw ma k'u ka segin kumaɲɔgɔnya la walasa ka se sɔrɔ sisan gɛlɛyaw kan jɛkafɔ fɛ. VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale bɛ ni kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Kunu ntɛnɛn o ti kalo o tile 28 kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ minisiri min ka baara ɲɛsilen don bɛn sabatili ma colonel major Ismaël Wage ale ye wele bila kulu marifatigi murutilen kɔrɔw ma Mali woroduguyan fana yasa u ka kumaɲɔgɔnya kɛ mun b'a to lakanabaliya min ɲɔ ɲalen don ni waati na Mali kɔrɔyan fan fɛ o ka se ka lasa. O hokumu kɔnɔ a y'a laseli kɛ ka fɔ ko maa minnu bɛ ni kulu in kɔnɔ ni faso kanu b'u la n'u tɛ fɛ Mali jamana ka yobo yanba k'u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen latigɛ ka na kumaɲɔgɔnya kɛ tabali sanfɛ. Wa a kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ a y'a yira ka fɔ ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ n'an ko min ma ko cessez-le-feu boronnɔbilakɛla sɛbɛn min na kabini san 2014 waati ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna labato. An ka dɔn ka fɔ colonel Wage ale ka wele bɛ ka kɛ waati min na Tombouctou marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ber gɛlɛya caman bɛ nin waati in na lakanako la min ye sema jɛkulu ye olu ye Mali finitigilakaw jalaki ka da kan k'u bɛ ka bin u sigiyɔrɔw kan yasa fura ka sɔrɔ bɛnbaliya min bɛ Mali gouvernement ni sema jɛkuluw cɛ colonel Wage ale kɔni ye wele bila u bɛɛ lajɛlen ma. Hakili jigila an ka dɔn ka fɔ ni y'a siɲɛ filanan ye Mali ɲɛmaaw b'u bolo bɔ kulu marifatigi murutilen kɔrɔw ma k'u ka fara Mali woromasiri taabaw kan u ka jɛ ka baara kɛ yasa ka se sɔrɔ juguw yɔrɔ Mali o ka se ka bɔ nɔgɔ la. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Banbara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan balimaw an bɛ taa Burkina Faso n'a yira k'a fɔ hali ni cɛsiri kɛra Burkina Faso jamana na denmisɛnnin npogotigiw ka furuko joona na a ko kɔni a bɛ senna halisa a jirala k'a fɔ fana ko san 2021 ni ye npogotigini 132 ni kɔ furula ka kɔn u si ye n'o ye san 18 ye. Jɛkulu ni fanga olu b'a fɛ ka nin cogoya nin kɔsegin walasa ka sababu bɛɛ di npogotigininw ma minnu si bɛ lakɔlita la. O hukumu kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden Kader Traoré ale ye ɲinini tɛngunen k'a ko la ani a musomaninw dɔ baro la an ka jɛ k'u lamɛn. Fɛn min ye npogotigininw ka furu ye minnu yɛrɛ ma se san 18 ma o lasali ko kɔni u ka gbɛlɛ kosɛbɛ Burkina Faso kɔnɔ kamasɔrɔ gouvernement musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ani npogotigininw yɛrɛ ka jɛnkulu dɔw olu bɛ kɛlɛla lon bɛɛ yaasa ka se ka nin landakɔrɔ nin lasa jatirila a yira ko san 2021 tɛmɛnin npogotigini 132 kɔni olu tu furura ka sɔrɔ u ma se san 18 ma Fayidatu Kenza Zane ye kalanden ye a san 17 lo
a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Dans mon entourage, pas vraiment, mais on en entend parler pleinement. Ne ma deli k'a ye sunguruden dɔ furura nga n y'a kuma mɛn n'an miirira o ma k'an yɛrɛ bila o sunguruden pilasi la k'a ye ko i ka kalan bɛna nagasi a bɛ kɛ i n'a fɔ basiba le sera ele ma i ka sini ɲɛsigi ra ni n yɛrɛ bila nin den ɲɔgɔn ka sigiyɔrɔ la a bɛ man dimi kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ nin furu ɲɔgɔn kɔnɔ nga n'i y'a filɛ ka taa i ka kɛnɛya ko fan fɛ a kɔfɛ la bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ. Ça sera hyper compliqué. Yaasa ka se ka bɔgɔtigininw ka furu nin lasa joona minisiri min b'i gwasow kunna Nandi Some ale ye musojɛnkuluw kafɔ ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni olu ye. An ka Nandi Some ka ɲɛfɔliw yɛrɛ lamɛn. An ye baara dɔ da ye baara nin kun ye mun ye c'est pour que an bɛ kɛlɛ min na an ka dugu na pour que u kana an ka muso denmisɛn ninnu furu joona u ka to yen sungurunin ninnu fana ka se ka to école la n'u donna école la u ka se k'u ka école ban mais an y'a jateminɛ k'a ye an ka jamanaw kɔnɔ an ka dugudenw kɔnɔ u b'u minɛ k'u furu donc o ko nin daganin tɛ donc depuis tuma jan sirasenw taara an ka dugu na pour que o ko nin ka dɔgɔya ou bien a ka ban pewu yɛrɛ sɔgɔmada na réunion na an bɛna sigi k'a filɛ an y'o sirase minnu bila sen kan mun nafa le sɔrɔla la est-ce que an ka sungurudenw halisa u bɛ to k'u furu joona wa ou bien dɔ bɔra a la donc bon an y'a ye caman bɛrɛma bɔ a la. Birisi Jamego baara kɛ cikɛda dɔ la min tɔgɔ ko ONG Mwanza Action olu bɛ maaw ladili la u ka denmisɛnw ka furu lasa. Le mariage d'enfants persiste toujours parce que non seulement denmisɛnninw ka furu ale b'a sen kan hali bile sabula an ka laadankɔrɔw ma yɛlɛma n'i y'a ye den faw ti fɛ ka to o ka denmisɛnninw ka to so kɔnɔ o bɛna nalon dara ni kɔnɔ ye a bɛ kɛ lɛbu ye o ka gbasow ra o tɛmɛni kɔ a yirara fana ko den faw ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ o b'a kɛ i n'a fɔ ko n'olu ye o den furu a bɛna dɔ bɔ o ka gɛlɛyaw ra o buranso o bɛ nana ni dɛmɛni ye k'a lase o ka gbaso nin ma. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na ko bɔgɔtigininw ka furu k'a sɔrɔ ma se san 18 ma ale bɛ faso fan 4 bɛɛ ra a tɛ siya lɔn a tɛ diinɛ woloma fana lɔn nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Duniya kɛlɛya tɔn y'a jira tarata don ko politiki gɛlɛya min bɛ Niger jamana kan ani ɲangili minnu kɛra fanga dafiri nin kɔfɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenya siratigɛw la bɔnɛba kɛ. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele b'a kunnafoni nin ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn. Attacks by non-state armed groups which existed, of course, before the 26th July coup. U ka balawu kuraw i n'a fɔ ni juguya dankarili mun firilen don Niger jamana kan kabi fanga dafiri la nana ni mɔgɔ 20,000 olu de bɔlen ye u sigiyɔrɔ la. ACR ale ka kuma la ni ale jɔrɔlen don adamadenya tɔpɔtɔli mɔgɔ minnu bɛ ni dɔ bɛ kan ka fara o kan ka ɲɛsin ninnu ma. ACR ka lasigiden Niger Emmanuel Gignac y'a yira k'a fɔ ko another source of concern for us are the sanctions that were imposed by ECOWAS. Jamanaw dancɛ datuguli ani ɲangili minnu tara CEDEAO fɛ ko o nana ni dala dumuni ani dahirimɛ minɛnw sɔngɔ yɛlɛli ye. A jɔrɔlen don kosɛbɛ ko ni ɲangili ninnu k'u ma ɲɛbilali kɛ k'a fɔ mun ye adamadenya tɔpɔtɔli olu minɛnw olu ka se ka don ko ali nɔmabila ma kɛ olu fɛnɛ ye a ka kuma la ko ni ɲangili ninnu ma wuli ka bɔ yen k'u tɛna se ka dɛmɛ latɛmɛ ka taga ko olu dun o kɔlɔlɔ bɛna sɔn ka juguya kosɛbɛ wagati suruma nataw la a ka kuma la. ACR ka kuma la ni ɲangili ninnu ani balawu lajuguyali marifatigi jɔkuluw fɛ minnu tɛ jamana yɛrɛ ye ko olu ye dɔ fara adamadenya hakɛw keleya camanba de sigida mɔgɔw kan Niger jamana kɔnɔna la. Gignac ka kuma la ko adamadenya hakɛ baɲumankɛtɔnw labɛnnen tɛ k'a fɔ ni jama balila ka na cɛya tile damadɔ kɔnɔna la olu dɛmɛli ko o de kama a ka kan u ka dansagi kɛ u ka fɛɛrɛ bila sen kan mun b'a to dɛmɛ bɛ se ka tɛmɛ hali n'a sɔrɔ ɲangili bɛ yen. It's still in a sense okay, it's degrading but it's not. There's no shock right now. Ni tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele an ka foli b'a ye. Sisan an bɛ segin ka taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin sifin bolola baarakɛlaw olu bɛ barigo kolon olu ta k'o bayɛlɛma k'o kɛ ayiwa fɛn nafama i n'a fɔ dagaw ani fɛn wɛrɛw. Kada Tarawele VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Bo laso dugu kɔnɔ siraba min be n'o b'ale wele ko boulevard de la révolution ale dara maa dɔw le siginin be ka to ka barikonkɔrɔw gosi k'o bayɛlɛma k'o kɛ jipuseminɛw ye tangɔn fugan buruɛti a n'a makoɲafɛn caaman tile kuturu Gawusu Kulibali ale n'a dɔgɔw mariteau be o bolo u be barikow ne gosira a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna o be nin bariko nunu sɔrɔ yɔrɔ min na bariko nunu an b'a sɔrɔ yɔrɔ min na bon an b'a sɔrɔ Gana an b'a sɔrɔ Mali la bon pour le moment Cotonou an b'a sɔrɔ voilà an b'a sɔrɔ fila bɛɛ la bon Côte d'Ivoire fana an kun b'a sɔrɔ a tɛ bɔ yen sisan voilà bon pour le moment Sitaki fana kun b'a d'an ma fɔlɔ la bon Sitaki yɛrɛ fana olu tɛ baara kɛra ni bariko in fɔlɔ ba bariko lankolon dɔrɔn de an b'a san ka a yɛlɛma ka datigɛ k'a kɛ jidon ta ye ka peinture mɔgɔw b'a san ka taa ji don a la dɔw b'a san ka taa n'a ye sanubɔyɔrɔ la dɔw b'a san soudeur dɔw b'a san ka kɛ porte ye an ye Sumayila Dawu sɔrɔ nin yɔrɔ nin na ale nana bariko dasugulanw dɔrɔn de san a bɛ t'o gosi k'o kɛ fuganw ye muso bɛ minnu san ka tomuso ŋɔmi a n'a ɲɔgɔnna caman yira n'a ye datugulan nin an b'a kɛ yiranikɛ baga ye dɔw bɛ ji guwara dɔw bɛ tomuso feere yira n'a kɔnɔ tomuso dɔw b'a yira a kɔnɔ dɔw bɛ ji guwa n'a ye dɔw bɛ sogo ninnu yira a kɔnɔ an b'a baara ka kɛ ale le ye bon ale ye baranko de a nɛgɛ ka maga n'i ko i b'a gosi a tɛ ci nɔ tɛ bɔ a la et puis fana a tɛ sɔgɔ nin bariko gbafini Dawuda Kulibali ko a bɛ olu tanga ka bɔ baaradenya ra ani ni vacances bilara olu ka se ka to ka o bolo yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ ye ne bɛ nin baara in na depuis n ka dɔgɔ parce que an bɛ baara kɛ n fakɛ yɛrɛ de fɛ quoi ni vacances bilara komi n kun bɛ école la ni vacances bilara an bɛna baara kɛ ni école wulila an bɛ taa kalankɛyɔrɔ ni maa ninnu sigilen n'o tile jukɔrɔ o bɛ gosili kɛra o wasilen n'o i b'a lɔn ko sɛgɛn dɔɔni fɛnɛ b'a ra i n'a fɔ Abdulayi Kulibali y'a ɲɛfɔ cogo min na ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo Senantolanta bunagun kan Mali Senantolanta Fédération ɲɛma Mamutu Touré ba vieux tora nɔ na Fédération ɲɛma yaso kalafili kɛra bi tarata doya in na uti kalo tile 19 san 2023 Bamako CICB la san 4 de bɛ Mamutu Touré ba vieux n'a cɛbɔɲɔgɔnw bolo n'an ko manda ɲɛmaya la mɔgɔ 19 don cɛ 17 ani muso 2 kala filila mɔgɔ 63 de fɛ n'an ko délégué 62 de ye kala ta ba vieux ye mɔgɔ 1 ma sɔn mɔgɔ 1 y'a yɛrɛ minɛ kala filila cɛbɔ 7 dɔrɔn de ye kɛnɛ kan n'o ye ba vieux ka lisi ye o de tun yamariyala Mamutu Touré ba vieux tun tɛ kɛnɛ kan ka da kan a bɛ kaso la ko wɛrɛ kunkɔrɔ Mali Senantolanta Fédération ɲɛmayaso kalifara mɔgɔ 19 minnu na ni ba vieux y'a ɲɛmɔgɔ ye Tubayi Kone bɛ olu cɛma ba vieux tɔgɔ la a ye kuma ta a y'a yira ko kalafili banna bɛɛ ka na u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n k'a fɔ an ka balontannaw ye fɛn o fɛn n'a da bɛ balontanko kuma na k'a fɔ ale élu la o ye tiɲɛ ye mais ale fɛ ale ka mandat bɛɛ de ka mandat don bɛɛ de diɲɛ de y'ale ka mandat ye mais a mana kɛ cogo cogo dɔ de bɛ taa mais hali mun fana ma ta o ma perdu a bɛ fɛ toujours o bɛɛ ka na an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Mali ko de don balontan ko de don k'a fɔ ko vainqueur bɛ yen ko dɔ gagnera dɔ perdura o ye élection ye a mana kɛ cogo cogo dɔ de bɛ gagner mais ale gagnera ale tɛ fɛ k'a ka a kelen lemuruba ye k'a ka a kelen ta ye a bɛ fɛ k'a dayɛlɛ bɛɛ de ye bɛɛ ka na hali an ni mun tun bɛ ɲɔgɔn na ni an ma élection kɛra ni olu ma se ka se sɔrɔ a bɛ fɛ o bɛɛ de ka na an ka jɛ an ka Mali balontan baara ka balontan yɛlɛ sanfɛ san 4 tɛmɛni baara kɛra mais san 4 natɔ a bɛ fɛ k'o baara de sinsin walasa Mali yɛrɛ fana ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ kunnawolo sɔrɔ balontan na kɛnɛ kan FIFA diɲɛ kuru kara Senantolanta ɲɛmayaso ani kafu farafinnagun Senantolanta ɲɛmayaso tɔgɔ la Maître Augustin Senghor kafu ɲɛmadanga fɔlɔ ye foli lase a y'a yira ko baara ɲɛna Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso tɔgɔ la Abdul Aziz Maïga directeur national des sports ale ye kurun karili baaraw kɛ ani datuguli baaraw VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don ayiwa nin ye an ka jɛmukan dan bɛna sigi a la an ka foli b'an lamɛnbaaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kaw kan nin jɛmukan labɛnna a balimakɛ Filiman Koya o ye de y'a fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ David bolo nin lasera aw ma Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ